segin yan amin. Aya kan sa wala akan sa ani yɛrɛ sɛgɛn sa. Ka jama ne de ma fa. Hajaratu. Ne kun kulo bɛ ni Aisha la kuma la. Jumɛn? Kuma wa? Hajaratu, ne ye kuma nin bɛɛ mɛn. I ye kuma fɛn fɛn fɔ Aisha kelen-kelen ma pan ne kulo kunna. A mɛnna tan ne bɛ kuma nin f'i ɲɛna. I tɛ ka da ne dalakan na. Ne dun filɛ ne bɛ ko yɔrɔ jan fɛ de k'a fɔ. A mɛnna ne y'a f'i ye. Ladilikan foyi tɛ e kelen ni ne kelen ne tɛ min f'i ye. Hajaratu, teriya bɛ ban. Nka gindo tɛ kasi dɛ. I ni mɔgɔ bɛ san 10 kɛ jɛ la. Jɛ mana fara kana sɔn ka gindo bɔrɔtɔ. I ni mɔgɔ bɛ san 100 kɛ jɛ la. Jɛ mana ban kana sɔn ka gindo bɔrɔtɔ. Fo ka diɲɛ wuli a tigi la mɔgɔ tɛ se ka danaya da i kan bilen. Parce que a b'a kunna k'a fɔ n'a seginna jɛ ka jɛ ma don o don a mana gindo kalifa i la don o don san 10 kɔfɛ ni kɛlɛ kɛra gindo bɛ bɔrɔtɔ. E man ka kan gindo bɔrɔtɔ diɲɛ kɔnɔ wa e m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ f'a sinamuso. Hajaratu i yɛrɛ ye furu kɛ i b'a dɔn dɛ sinaya ye fɛn fɛn a man ka dogo e la. Sinaya filɛ a jɛlen de ye galadaga ye. Hali i ka kari i ka kuma fɔ ne ye parce que a dɔ wɛrɛ tɛ ne ye. A cɛ kɔrɔmuso de fa kelen ba kelen de ne sin bila sin ta. Ne bɛ se ka a ladilikanw d'e ma ne bɛ se k'e bilasira. N'a ka kan i k'a fɔ Aisha ye ne b'a fɔ a fɔ a ye n'a ma kan fɛnɛ ne b'a fɔ i kana fɔ a ye. I ye erreur juguba de kɛ nin. Nka fini ma jugu n tɛ bɔ fili la o de ka jugu. Kan'a to ni fili ɲɔgɔn fila k'i sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli. E yɛrɛ b'a dɔn yan du position bɛ cogo min dogolen tɛ a foyi foyi de dogolen tɛ la. E bɛ nin kuma fɔ Aisha ye n'a ma na ni kɛlɛ ye du kɔnɔ a tɛ na ni bɛn ye. N'a ma na kan ko ka goya a tɛ na a ka diya ye. Surtout e de n'a jɛla ka waleya kɛ. Condition kelen min na i tun bɛ se k'a fɔ a ye. I tun bɛ se ka yafa de ɲini a fɛ. I ye ko dɔw k'a la i nimisara a ka yafa i ma Ala kama mais e tun man ka kan ta yɔrɔ fɔ. N y'i ka kuma faamu. Hajaratu ne ko e ne cɛ ka ko ninnu. O ko tɛ yen nɔ. Mais o sisan ni karamɔgɔ ko k'a bɛ na e furu ka e kɛ muso sabanan e tɛ sɔn wa? Kana an fɔ sa ne ko ni karamɔgɔ ko k'a bɛ na e furu k'e k'a ka muso sabanan yalama e bɛ sɔn wa ɲininkali de don. Aisha ni kangu ko dun ni y'o kɛ o bɛ n faga dɛ. E bɛ siran Aisha ni kangu ye o ne bɛ ɲininka e tɛ muso de ya. Ma siɲɛ tan jɛ fɔ ma kɛlɛ fu fɔ nka cɛko fanfɛla la musobakɔrɔ i man kan tɛ ka siran i kan k'i yɛrɛ kɛ muso de n'i ka tafe bolo dafalen don i man ka siran i muso ɲɔgɔn ye an k'o bɛɛ to yen an ka taa sugu la i y'a mɛn. Karamɔgɔ. Anti. Nse. Wa. Jono. E filila ne ma karamɔgɔ. Ah, ne tun b'a fɛ ka fili dɔɔnin dɛ. I ka fili ne ma. Awɔ. Absa terimuso tɛ a Safi kɛ. Cɛ n'o ko ye. Fana ti dɔɔnin ni sawura ninnu ye o. Wala a bɛ kɛ cogo di? I ka fili don cogo bɛɛ yɛlɛmana. A dun kɛra cogo di? Ala ni e sababuya la. Cogo di? Kabi o don ne tɛmɛtɔ la i ni ne bɛnna. I ye ne kɔrɔfɔli min kɛ fini minnu tun bɛ ne na k'a man ɲi a bɛ tan. O yɛrɛ kɛra sababu ye ne nana to dɔɔnin dɔɔnin ne bɛ fini dotaw falen ka fini dotaw falen f'a nana kɛ n ba kuma kɛnɛ n taara b'o la village la ka taa hakili la lafiya in dɔɔnin kuma bɛɛ ne sigira e ka kumakan in de bɛ na ne hakili la o de nana kɛ sababu ye ne yɛrɛ ye ijabu ta. Walayi. Ni Ala ta don ye. A diyara n yɛrɛ. A bɛ fɔ ne ma ko jɔnni kunna di. Ne yɛrɛ bolo ko a don ne kuma f'i ɲɛna i ye ne jaabi cogoya min na ne yɛrɛ bolo ko ne ka kuma ninnu ni e kun tɛ ka ba dɔw la jaja kuma ninnu y'i dɛmɛ kojugu. Wala o ye tiɲɛ a fɔra n na a tun bɛ ka digi n na nka n taara n sigi ka miiri k'a lajɛ mɔgɔ ladibaga de ye nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ne t'i sara sɔrɔ yɛrɛ de ayi i ni ce ni baraji yɛrɛ de sarako tɛ Ala yɛrɛ de ye nin kɛ tan tɔ donc i b'i jija ko in fɛ halisa i ka se k'i ka diinɛ minɛ ka ɲɛ ne bɔra kɔni laban b'o de la wa i b'a ye i garisigɛw bɛɛ bɛ dayɛlɛ sisan barisa n'i ye ko ko di Ala ma Ala b'a minɛ dɛ i y'a faamu o diyara n ye kojugu. Absa dun a bɛ yan. Bon n bɔra so sisan k'a sɔrɔ a b'a la k'a bɛna taa sugu la nka e kɔni bɛ taa mɔgɔ sɔrɔ Aisha bɛ so yen nɔ a tɛna na k'i sɔrɔ yen nɔ n bɛ taa b'u la an bɛ taa dugu kɔnɔ Ala ka hɛrɛ f'an ma. Amina yarabi. Merci. An tile. Safi somɔgɔw sigiyɔrɔ bɛ yen e ni fa ma sa dɔɔnin baasi t'i la baasi foyi tɛ tiɲɛ yɛrɛ la Safi cɛ
ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ ne tɛ ka dan sɔrɔ i la fɔlɔ i don fini falenna tan tɔ wala a bɛ kɛ cogo di o mana dɔ de ko k'i ka nin kɛ ala n'i yɛrɛ furucɛ ɲuman sababu awɔ ye o de ye kɛ tan awɔ ale de ye n ladi ko ladilikan ninnu donna n kunkolo fɛ yɛrɛ de ale de ye ladi awɔ tiɲɛ yɛrɛ la Safi o ye nouvelle ya jumɛn ye cɛ a kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'a ka ko bɛɛ a bɛ mɔgɔninfin ladi dɛ n'a ye sira dɔ kan ko sira min ma taa jimi sira fɛ a b'i ladi n'i y'a ta mɛn alihamudulila n'i m'a ta mɛn yɛrɛ fana a kɔni da ye ladili o ka ɲi yɛrɛ de adamadenya yɛrɛ taabolo de n'i ye mɔgɔ ye sira jugu kan i b'a essayer k'a bɔ a kan o ye adamadenya taabolo ye tiɲɛ yɛrɛ la Safi ne content na bi sa ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye amina yɛrɛ se ala ka dugawu amina n'i bɔtɔ ye min n bɔra an ka dugu la ka na komi n ka musokɔrɔba kun ma kɛnɛ n taara o la n bɔra an ka dugu la ka na komi n ko n famana yan ma n ko n bɛna Absa lajɛ i bamuso tun ma kɛnɛ awɔ a kun ma kɛnɛ Absa yɛrɛ kosɛbɛ san kɔni alhamdulilayi ala ka nɔgɔya kɛ ka tɔɔrɔ segin kɔ ala k'a kɛ farijan amina yɛrɛ se o ɲɛna sa Absa yɛrɛ dun a taara sugu la bi k'a yɛrɛ de bɛna tobili kɛ k'ale yɛrɛ de bɛna tobili kɛ bi ne ko n k'a k'a to yen cogo o n k'a tobi a ma sɔn k'ale nisɔndiyalenba de don bi n kɔni t'a dɔn ko n b'a kan fana y'a nafa dɔ ye muso b'aw la nisɔndiya don n'an m'an teliya ka daga sigi tile gana dɛ 10 heures sera halisa mɔgɔ fila baara fana ka teli an bɛ tila sisan awɔ kɛ a taara a mɛnna dɔɔni ani Ajaratu taara awɔ a yɛrɛ tɛ ɲɛ nse n daga wuli a bɛ kɛ cogo di e ma a kɛra ko ka e bɛ tɛmɛ sa wallahi a bɛ kɛ tan wala a tɛ kɛ tan suruku tile fɛ yi a bɛ kɛ cogo di sanga nin wagati ne bɛ taa aw fɛ yen k'e ma na ne fana kun taara musokɔrɔba kun ma kɛnɛ Allah i ka numéro kun tɛ ka don ne y'i wele ka sɛgɛn sanga nin wagati a tɛ ka an ka village in na yen réseau foyi de tɛ yen i ɲuman nana alhamdulilayi sara san kɔni a kɛnɛyara yɛrɛ ala ka lafiya kɛ amina ka segin a yɛrɛ ala ka kisi a tɔɔrɔ ma amina yɛrɛ i y'an foli f'a ye yɔrɔ awɔ n y'i ka foli f'a ye basi kɔni t'a la basi foyi t'a la o diyara n ye buramuso mɔgɔ de fɔ n ko Safi n ko ne y'a ye tan cogo min na bi a diyara ne ye sa a parila a koyi filɛ mɔgɔ ɲɛnamaya sira la wallahi non yɔrɔ dɛ n bɛ n tɔ la kɛ ko ninnu ɲɔgɔnna caman b'e bolo ala ni yɛrɛ balimakɛ sababuya la yɔrɔ awɔ n y'a mɛn i sigi kɛ awɔ n y'a mɛn ne yɛrɛ y'o de fɔ a ɲɛna n ko nafa foyi tɛ fini kuntan don na ne kuma bɔ daga la san m'o dun Aisha te premier sigi k'an mɔ ka d'a ma n'ala sɔnna ma i yɛrɛ de bolo bɛ daga la bi yɔrɔ tɛna taa ɲɛ kini tobi o mɔna n'a bɛ mɔ sisan daga wuli min n'i bolo nɔ nɛnɛ o yɔrɔ o kɛlen ni kɔni kuma dɔ n'a kɔntana yɛrɛ hali ni a bɛ taa wari ni mun b'a bolo a bɛ taa a bɛɛ don nana ka na to o de y'a diya ye wallahi tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni kɔni bɛ du diya ne buramuso min ye ne ma dan foyi de sɔrɔ ni muso in na buramuso ɲuman sɔrɔ ye dan tiɲɛ ne ne dimina a bɛ dimi ne ne yɛlɛla a bɛ yɛlɛ ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la kɔni n ko buramuso ɲuman sɔrɔ ye daminɛ sa n'a t'i bolo i b'a fɔ k'a t'i bolo mais n'ala y'a nɔgɔya an yɛrɛ ka sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ n'ala sɔnna ma Safi e ka to tantɔ dɔrɔn wallahi i b'a fɔ ko ne de y'a nkalon kelen tigɛ e bɛna cɛ ɲuman sɔrɔ sisan i b'a dɔn bibi na an bɛ tile min na muso datugulen de ka di cɛw ye o ye tiɲɛ i m'a ye bon n'u y'i ye i bɛ mɔgɔ ɲɛnamaya sira in ka tantɔ dɔrɔn donc mɔgɔw bɛ a bɛ kɛ k'i bɛ ka diɲɛ cɛ bɛɛ de kun bɛ kɛ o yɔrɔnin kɔnɔ quoi i m'a ye n'ala sɔnna ma la ko kɔgɔ bɛ ne ka naminɛ kɔnɔ yen nɔ e kɔni denni ye o ye bi i tɛ foli kɛ fɔra ça va ko ka ɲi kɔri baasi tɛ yen aw ka kɛnɛ i kɔrɔmuso ni bakɔrɔba dun o ɲɛna yɛrɛ la kɔni ye o ye a b'a sini ka yala la hali a tɛ ka bonya tilekɔrɔ yala fɛ alors que a ka kalan kɛ ka leçon tan ni fɛngɛw kɛ kalanka dɔ kunkolo la o mɔgɔ tɛ la ye n'a kɔni bɔra ekɔli la chèque bɛ bila dɔrɔn palon ka tɛmɛ fo n'i y'a ɲini hali minɛnɔgɔ ko gansan o bɛɛ ye kara ye ne yɛrɛ taara an ka village la ne dɔgɔnin minnu bɛ yen hali u tɛ se ka sigi musokɔrɔba kɔrɔ paraw ne kɔni i b'a fɔ k'u bɛɛ senkɔrɔ a fɔ tɔgɔ senkɔrɔ buguri wa bɛ mun ye o de cɛlen don bana sisan kɔni i b'a dɔn ne famana yan tobili kɛcogoya ma i tɛ fɛɛrɛ kɛ ka dumuni bɔ an ka dumuni kɛ n buramuso e k'a bɔ dɔrɔn e ka bɔ e b'a bɛɛ togo dɔn ka ban n buramuso yɔrɔ e fɛnɛ tɛ sɔrɔ lajɛli e ma terminse kɔnɔna na n'i bolo bɔ k'i ka tobili kɛ i fɛnɛ k'i sigi ko n ka taa dumuni bɔ o tɛ bɛn ma dɛ wuli ka taa dumuni bɔ ka na an ka dumuni kɛ sisan i b'an bɛɛ ta fara ɲɔgɔn kan awɔ an kɛra fama ye dɛ baasi kɔni tɛ yen musokɔrɔba ka farigan nɔgɔya san kɔni alhamdulilayi musokɔrɔba kɛnɛyara yɛrɛ Safiyatu n bɛ min f'i ye kana kulonkɛ woloba ko la dɛ bangebaga ko tɛ kulonkɛ ye koyi o de kama a bɛ fɔ
ko mɔgɔ bangebaga i fitinin a b'i bamu n'i kɔrɔbaya fɛnɛ i fɛnɛ b'ale bamu hali n'i ye jama ni sanu ni yuru ni mabɛnɛ di woloba ma i t'a sara sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ i ma kulonkɛ woloba la fo ka diɲɛ wuli ɲɔgɔnna tɛ se ka kulonkɛ la wa woloba duwawu bangebaga duwawu fa duwawu balima duwawu o de bɛ mɔgɔ bɔ kobilen caman na bamuso i dun ka sagasaga in ɲɛ ka ɲi sagasaga in ta ka na i ka denmisɛnninw wele ka na an ka dumuni kɛ ka tobili kɛ k'o sigi dɔrɔn a tɛ sɔn ka foyi kɛ bilen mi barajini dafa dɔrɔn e tɛ sɔn lajali de ma Safiyatu min yɛrɛ y'a to ne dadila teriya la ka tugu kɔ depuis ne ye ɲɔgɔn dɔn don fo bi ne tile kelen min ye ka di bɔ i bangebaga ɲɛ wa i ka masako tɛ kulonkɛ mɔgɔ o mɔgɔ i ka masako tɛ kulonkɛ ne bɛ ɲɛbu i fɛ finiko tɛ fini ɲuman don tɛ pantalon don tɛ foyi tɛ i masa bonya o de kama u b'a fɔ ko l'apparence est trompeuse dɔwɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ma ni e ye fini kuntan dun na u b'a fɔ k'e tɛ mɔgɔ ɲɛnɛmɛ mais n'u sera aw ka du kɔnɔ u bɛ sɔrɔ k'a dɔn e ba b'i bolo cogo masako tɛ kulonkɛ dɛ ala ka aw taw m'aw kɔrɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen kan mɛn an kɔrɔ k'u ta fanga d'a ma garijɛgɛ ɲuman d'a ma ala k'an ka ɲinifɛnw bɛɛ kɛ sɔrɔ k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ gɛrɛ gɛrɛ masiba ala k'an kisi a bɛɛ tɔɔrɔ k'an sago ka ɲi buramuso hɔn kini fɛngɛ kini bɔrɔtɔ n bɛna tɛgɛkoji ta ka na kini bɔrɔtɔ n bɛ tɛgɛkoji ta ka na i tɛna n bolona dun Amina f'i sɛgɛnna dɔɔni dɛ Ajaratu tun bɛ k'an dɛmɛ ko i tɛ jɔ a yɛrɛ don a taara ayi a filɛ gabuguba la e fanga de kɔrɔ i t'a to ten tɔ kɔngɔ bɛrɛ tɛ ne na koyi an bɛɛ de bɛ ka n'a dun koyi i b'a dɔn kɛ du yɛrɛ kɔnɔna la bɛn ka na karama ka na danaya ka na aw tiŋɔ don ɲɔgɔn na fo aw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a bolo don minɛn kelen kɔnɔ aw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa mɔgɔ kelen dumuni o tɛ mɔgɔ fa yɛrɛ n'aw jɛra ka dumuni kɛ i yɛrɛ bɛ min dun ni kelen bɛ ka dun i t'o dun an bɛɛ k'a dun ɲɔgɔn fɛ sɛni Dime. Position. Ça dodo. Wallahi lazy. Non, clé fla wallahi. Tay far fa ale no diga. Don bena bisde kan. Non, fana isabe. Wote go. Ni wole langele makawa. Anga business ni ngono sisa. Amanji jambo to tango boy. Nem na mbulu da biri bare na ko. Eche. No, wono we jam bare o. Aisa kulo na sa. Wala wote jafate. Ani no wole mbulu da biri la o fene bete o. Na fa. Ani ka business sa sanga di oma. Ne be so ba firla sanga ka to en le bobulu. No, trimere me ko njao ne ko ni abla ko ra kambe ga abla do. Le be ga etika fam famia. Le bone musori. Le bone fene fatandini. C'était ne bay c'était ne fa. Prima an fana te fama de o, c'est an fa c'est an bay. An bebe ga du balo de nyini nkono. Kolon sabalisa. Na fora ko ne be nin ko ina. Ne te gali kalan manke ka do ni fina fa do e so onnana. Boro ka che mai. No. E ta nga so re keto ya. No, chen. Bi devant fe shin fe fentan fe. Chen. O te ne be fe na kun sembo ko imbela kwa. Wala business magono. Ni asra go feri. O wori fle ne to ta sanga lisi boto do dayele. Ka do tulu fere ni meshi feri wala. Non, tellement gars kuma ni tiens la hina era ba na mino ma parce que nene rega l'exiler position tala souvent mais comme imam fo ma ya fo to na quoi ama ka te me abli kun alni bora mi kono imam fo ya blego nu fan fo na la parce que muso ayoro ni o takala tiens era la tema ma no do no tema et puis era den kele ni mina la na goro se ka ta kasola Kolo me fengele mgele ife mam tu blemi ikana juru fu do ala bli fa kana nje jora ale chente so juru sara o jamena ne afia ngana juru do ala parce que baro moto si fle quoi moto si fe no ya akana di do de ga gele ngo na dira ese gote ale so gote abe nyina wari ko parce que ale mo go nyana okay kolo nya fa ko ba fo ina ba fe na ko nya bla ko fene tere no migi ye toro migi ye fene ko obola pe fo fene tere migi fam do la ne mo de fia no de fi o kama ali blend na to ga bo fam du ma parce que il y a projet de fond ni quoi ni era di ko ni ne signé quoi l'exhiboté fleur cosmétique bi sika na kono
i bɛ se ka wuli o la quoi n'i yɛrɛ b'an ka business sutura yɛrɛ a banna ɲɔgɔn bolo ok non a dafalen no kolo njigi bi kan ne no ye n ka mɔgɔ de ka feere kɛ fɛn bɛɛ fo janfa yɔrɔ b'a ta yɔrɔ dɔn ka ban ni i bolo bɛ don a fɛn anw yɛrɛ ka co wele o don la o wala n'a kuma la yɛrɛ ko dɔ bɔra Ghana sa ko dɔ bɔra Ghana minɛn dɔ b'a bolo san n'a ni sisan n'a y'an ka bɔ fan b'o la i b'ale fɛnɛ ta mais o k'i falen na dɛ sa o je bɛ di 400 ni sa o falen na o ga tɛ tiɲɛ o ok ma ko b'a fɔ ten ɲɔgɔn bolo ten ok jɔn bɛ ni da kan non ale fana bɛna bɔ k'an to nin ko in kɔnɔ quoi mais a kan k'an yɛrɛ ka sira dɔ ta quoi parce que nin tɛ ko laban tɛ ya mais diɲɛ grand n yɛrɛ bɛ don fɔlɔ ala n'a fɔra ne denmusonin kelen ne éducation na sugu bɛɛ don Madinɛ la foyi tɛ ne ma min kɛ Madinɛ walasa a bɛ se ka maa sɛbɛ sen ta cogoya min na nka n'a fɔra ne yɛrɛ de tɛgɛ bɛ n'o di polisiw ma bi nin ye magaritɔ ko ye mais a bɛ kɛ cogo di n'a fɔra ko bi denmisɛnninw ɲumanya goyar'u ye ka diɲɛ diya u ye kojugu diɲɛ taara n'u bɛɛ an bɛna kɛ cogo di nin dɔrɔn de y'a solution ye n'o tɛ n'a tɛmɛna nin wagati kan Madinɛ bɛ kɛ fɛn min tɛ se ka minɛ bilen a dun ka dilan de ka di ne jɔn ka tila ka taa kuma jeliba fɛ k'a non nin kɔni nin ko man nɔgɔn wa i bɛ kelen na kuma la yɛlɛma sɔgɔmada in na dɛ awɔ dugu ɲuman jɛra n fara sunɔgɔ la i ye digirigili min yɛrɛ kɛ ne la kunna a wusara dɛ n'o tɛ ne kɔ bɛɛ kun wallahi a bɛɛ kun donnen no ɲɔgɔn na i fɛnɛ bɛ giri min kɛ tile kɔnɔ a ka ca giri tɛ i bɛ kuma la yɛlɛma mun de bɛ la n'i ye ka kuma i yɛrɛma segi ko kelen dɔ bɛ la dɛ mun de bɛ yen n'a fɔ ɲɛna non foyi tɛ ayi wa suma ni duga ko bagale no kɔni bɛ taa lahara dɛ e furumuso de ye ne ye e sigilen bɛ kuma la dugu jɛbali la ni min bɛ yen a fɔ ɲɛna an bɛ jɛ ka solution ɲini ɲɔgɔn fɛ ni cɛ kɔni ni ko b'a kan ni fa tɛ ni ba tɛ i furumuso min b'i kan so kɔnɔ ni ko gɛlɛn kɔni b'i la i kan ka fɔ de ne hakili la mais ni e ko foyi tɛ la ne dun b'a dɔn nin tɛ kɛ tugun mun bɛ la bon tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ ka miiri n ka baarako de la awɔ i b'a dɔn ko yɛrɛ de gɛlɛyalen don quoi est ce que i b'a dɔn ko ne yɛrɛ bɛ k'a faamuya ne kun dalen tɛ ko dɔ la mais ne kɔni bolo sisan est ce que olu tɛ est ce que siri tɛ ne kan wa siri tɛ kan ko diɲɛlatigɛ la kuma de b'a la wa bando de b'a la hali sa a bɛ ala fɛ yen nɔ k'i ka baara sɔrɔ ma latigɛ fɔlɔ sinon n'a latigɛra hali sisan tɔgɔya bɛ baara sɔrɔ siri t'i kan foyi t'i kan ne ko in ni limaniya ta dɛ mais a bɛ ka kɛ i n'a fɔ suya n'a fɔra ne bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ nɛgɛ a bɛ kɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ko nin ye nin ko bannen mais an bɛ tila ka taa o ko kuncɛ wagati min na k'u ju foyi tɛ sɔrɔ a la bilen bon imagine an bɛ kɛ ka nin traitement kɛ denko nana don nin ko la sisan kɔnɔmaya dépenses ne yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ tuguni sa ne bɛ nin bɛɛ kɛ cogo di sa n'a fɔra ne ka du dépenses ne tɛ ka se k'o ɲɛnabɔ a ɲɛma yɛrɛ ne bɛna se ka kɔnɔmaya ɲɛnabɔ i b'a dɔn kow yɛrɛ de bɛ ka caya ne kunkolo ma quoi Aïcha ne bɛ taa baara minnu na baarafin ninnu nafa foyi t'a wari la i bɛ taa mansɔnkɔrɔ baara kɛ tile journée la u bɛ nin d'i ma i bɛna wari yɛrɛ bɛɛ bɛ don fura la ne bɛ fura joli ta walasa ka n da ka lafiya su o su bɛ mun digidigi la yɔrɔ yɛrɛ b'a dɔn kɔni tuma dɔw la a ko a bɛ dépression bila mɔgɔ la quoi a b'a bila mɔgɔ la mais i bɛ ka mun ɲinɛ min kɔ fɛnɛ ala bɛ donni o donni da mɔgɔninfin kunna a b'a fanga d'i ma e bɛ k'o min fɔ hali ni ala nana n'a to san ni denko in n'a sabatira ala bɛ den fɛnɛ n'a dayirimɛ de bila ɲɔgɔn fɛ o a bɛ se ka kɛ yɛrɛ an bɛ ni yɔliyɔli min na tan tɔ ni baara tɛ ka sɔrɔ ala bɛ se ka kɛ ni ala nana ne lajɔ sisan nɔ ko wɛrɛ bɛ se ka kɛ o bɛ Aïcha est ce que o kuma ye tiɲɛ ko den n'a garisɛgɛ o ka nin garisɛgɛ ko ye ne tɛ k'a faamu ko ye u ko n'i ye muso kelen ta ko n'a garisɛgɛ bɛ na k'i to cɛgani na u b'o f'i ye n'i ye filanan ta ko n'a garisɛgɛ bɛ na u b'a fɔ ko den fana n'a garisɛgɛ bɛ na mais tiɲɛni yɛrɛ la ne ma foyi de faamu garisɛgɛ ko in na en tant que an bɛ balo kɔni na don dɔ la e fɛnɛ bɛna tila k'i sigi k'a fɔ ko karisa ko n kun t'a dɔn ko bi bɛ se e bɛ k'olu minnu fɔ olu fɛnɛ ye latigɛ yɛrɛ ka baara de ye ko
ko be no daga nga bara de daga nga korona tigiyo o bien ko na kan nga joni soro bi soro inna tam na saki fara nyama cen na cen na wallahi Allah ya raba do cen na ya fa ma fo be ba do cen na ce ya ko ni mana ke tugo bi kurkuro kai ta fu so me cen toro na de cen da won ta ran ni ke ala abi yol ni la nata na abe kle kuma do kene mal doro me ata ke tugo fali ata imu sta do anye kuna ala te sababu man kan sa ala ni sababu de ba to ce mina gajiya man so ka bara soro ala Allah sababu no ko yan ko cere la ko ce ba koro ite barala aka gele de mayaw de bi bulu muso flati na forete se ga doro metanye la na fora ko du furu muso do de be no ko rebe ka ce ba koro ta de du da me koy o yere muso yo kasa yaketa iri be ka obalo adun ta bota ala te here kan yasa sababu manga boche ni chenga bota to suno ansegena kwa ya fo ama fo ansegena kan walno be dorme tandi mo bi boron to fo kasoro ka dima basi tala ichen ina inyo wele ugakoy wanto ino iguga ko tonju ko jajara to jema do da mutakadilla tegason market to gudile ayra ka ko nigeti na biera kanu fo jaga ko nigeti la tugo ni furu cherero kan ni furu ke to gudu jema do mutakadilla ateka tanema ne ba ke to gudile ne le fegan si mboni ko ina biera ni fegan si mbala pewu ne wakati mun ke kenema tanto na fura ni segina ka tatuguni atenye blen kwa abme klaka se gabo tuguni ore kama neta ko la blen iye mi fo ho etien o se gake na e kana ko ine dusuta sa ni bebe furu kon nala i woro arama de infla ni odira nyoma yin ogo nyoma fam i waso do gela chama me no bebe dofo wa ayere be fembe ku fo ga ku de sa go deun kan abo ola ha no mo se ganu ko amna mu fo deun na ni de entara furula donc na kella do ba fo ko wa furusa o tere ya fam anta intena banku yi abiba e ga to ni ma bo me lay du kilente ni zi ko ni yere ben dija amita kuma fe ama lasigi kana hakili ira nyona ni ama so ko ni ko fe problem tala am se ga furusa ko jate me ya fam ya kote aw ne re ko de problem tala esiki cheba korote donga bangwe kara lage karabe ka kuma adiratu fetugo mi e ma do karamugo tigere auna ale ni adiratu kanga gere nyogona ka sen degere bema nya ne kanga munke adiratu koina ni ala sona ma ni bado ninte intigere la fogo ntui ko fe alage alage karamugo bi ni nga adiratu du wallahi nama konima karamugo be na adiratu furu ka fara anka ngani ala sonama a fene bige abibodamu fe ne re fene bodo ki bai chela kligandir dire fe dungo do yi chebi ni no fe igo ki ti chefe fo karamugo ne dumba do karamugo ye chemu e fanta ade bige karamugo senge suno wallahi karamugo de daga bana badi muso shita e ka fakite jirabi ala ne di wakati karamugo ma karamugo ko ngara shi mu me karamugo no fe ne re bado trawla ko ka bugotigi ni o yere ya tien ta fari de dane fe ko fana te furu karamugo ma asida feno re bi kana kame aladi min yana ko afro ko ne ga takam dide ajaratu bi ni pankli ga ndiri de fe ki bay chela ko karamugo be boka yen neto nyonga ne
Kamu. Ah, karamɔgɔ. Boya. A kɛra cogo di? A kɛra cogo di? E dun bɛ ka boli ka don so kɔnɔ. Ka boli ka don so kɔnɔ, n tɛ min ka so ka boli. N ka so ka boli fɛnɛ karamɔgɔ. Madina bɛ min? Madina wa? Karamɔgɔ kɔni don o don sɔgɔmada fɛ e mana wuli ko Madina bɛ min? Madina bɛ taa kalanyɔrɔ la. Han? N y'a faamu sa, baasi t'a la. Comme n kan ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ, n kan ka ci dɔ ɲɛnabɔ. Ɲa ma tɛ ka 200 diya, warimisɛn foyi tɛ n bolo quoi. N bɛ fɛn ta ka taa quoi. I kan k'i ka 200 singa ma, o yɛlɛko ye jumɛn ye sa? Ni Ala ye sɔn cɛbakɔrɔ fugari la. Don o don sɔgɔmada fɛ, ale de bɛ yaala ka tugu a musow da la ko 200 di yan 400 di yan. E kun bɛ muso mun da la o, mun tɛ taa k'a ka 200 d'i ma? I sunguru mun tɛ taa k'a ka 200 d'i ma? I komi Ajaratu de kɛra e furumuso ye du in kɔnɔ yan nɔ. E mana wuli sɔgɔmada fɛ yanni e kana ne ka da la, i bɛ taa fɔlɔ Ajaratu de fɛ yen nɔ. Taa ko Ajaratu ka 200 d'i ma. Dɔrɔmɛ kelen a tɛ n bolo. Ne yɛrɛ ka wariko bɛ ɲagaminen don sisan. Don ne siso kɔnɔ hali dɔrɔmɛ 2 i t'a sɔrɔ. Wa hali n'a bɛ n bolo de n t'a di karamɔgɔ. Siècle kelen tigi 9 n'i ma sabali laban k'u bɛɛ k'o taa n'a ye kan o. I b'a dɔn keleya diya min b'e la dɛ. Est ce que i b'a dɔn ko ne t'i faamuya yɛrɛ de a kan o? E tɛ se ka ne faamuya koyi. Wallahi ni cɛbakɔrɔ ɲɛ bɛ muso la. A ka sokɔnɔmusow olu b'u yɛrɛ faga kuma na. A ɲɛ t'o la koyi. Nka ni Ala sɔnna ma, Ajaratu ko in na ne kan ka mun kɛ ne b'o dɔn. Wa yan tɛ daga tɛ sigi du in kɔnɔ yan nɔ. Sabula ne de b'a bɔ k'a di Ajaratu b'a kari a kɔnɔ. O de lakolokolon tɛ a bɛ n'i sigi anw da la wa so min filɛ nin ye a bɛ bɔ a kɔnɔ. Ajaratu bɛ bɔ so in kɔnɔ ni Ala sɔnna ma. I b'a dɔn wa, moi je sais pas ni e hakili ni adamadenw hakili bɛ da wagati min na ni mɛlɛkɛ kelen ya hakili da o. Parce que ne t'a dɔn e bɛ kow faamuya cogoya min na, e bɛ kow ye diɲɛ kɔnɔ cogoya min na quoi. Cogo di muso bɛ ne kalifa la, e fɛ k'a mɔgɔ bɔ a la de wa? Ka muso kalifa cɛ la karamɔgɔ. Wallahi depuis Ala ka n da ma deli ko ye. Mɔgɔ bɛ suruku bakɔrɔn kalifa suruku la. E delila k'o y'a karamɔgɔ. Ok, baasi t'a la. Mais n tɛ foyi f'i ɲɛna. Wallahi karamɔgɔ n'a tolila a kasa bɛ bɔ. Wallahi n'a tolila karamɔgɔ n'a tolila wallahi a kasa bɛ bɔ du in kɔnɔna tɛ Ajaratu ko bɛ cogo o cogo wallahi ne bɛ bɔ a kalama ne taara ka Ajaratu to yen n bɛ Ajaratu dɔn i ko dɔnni tɛgɛ ni ma kɛ i k'a fɔ ma tu mun Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinaya. Donc aga blog kuna sisan i jɔn k'a ɲɛfɔ a ka faamuya. Donc Sinaya ale ni fantanya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka feere k'i bolo mobili kelen tɛ kara fɛ alisa villa ni kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo
Kobe ka ferege bolo negezi kelen te kara kwalsa girzi kelen te kara fe oh mama ya fanema oh mama ya fanema donu mi be kan koroni fo be jigi be kan shibe ka korogata alsa foshi dumanya otuma dale do walma jugula moye bawa mama be jigi la kasurata don sedala muna be balima kasoro ne maso shilema nebe nga damune la baba kukonga na tayala no ke lebe be fe lebe be deme nonu deme puluga deme de lege si dege de iga stradi ma nege nga deme de di mati deme de ubi nege ni shinga nege na furu bigere de le tushi yoro do mo shiga na ne soro yoro fo ne tu songolo do mo shiga na ne songolo fo le tushi yoro do mo shiga na ne soro yoro fo ne tu songolo do mo shiga na ne songolo fo Kara dize, ngofo ben korofo, kasoro karama fen fo shima. Mama dua usama nine masame chama ki. Chendo kroga cha, siraka janga bebe nya. Njula moga cha, ngambambalga profo igla. Ni warte karate doso, million saigo karate doso. Ni warte karate doso, million saigo karate doso. Karabanyo na bolso, bolo na kasoro alije doso. Mame se kulo la interior legi toto. Deception, Kokacha deception. Deception, Kokacha deception. Kobe ka nyagani bolo, Kobe ka ferege bolo. Mobili kelen de kara fe, alsa finali kelen de kara fe. Kobe ka nyagani bolo, Kobe ka ferege bolo. Negezi kelen de kara, kwalsa girzi kelen de kara fe. Oh mama ya fanema oh mama ya fanema donu mi be kan koroni fo be jigi be kan shibe ka korogata alsa fushi kumanya sidati kante di alzadar Bujazi plombier jara service de Pinyamana Sena Wati Banks Colomb le compositeur yo répétez comme c'est Thompson beat man Infinity